Bonjour à toutes et à tous. سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gloire à Allah, béni soit le très miséricordieux, béni soit le Dieu de nos pères, béni soit le nom du prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم. Béni soit chacun de vous, béni soit chacun de nous, que Dieu nous accorde grâce et miséricorde une fois de plus ce soir, afin que la lumière de son esprit de vérité puisse nous guider sur le chemin de la vérité. Vous informer avec le souci majeur de dire la vérité, rien que la vérité. Alors, partagez, je vous en prie, installez-vous. Je remercie une fois de plus tous les donateurs, tous ceux qui nous apportent aide et soutien, tous ceux qui nous apportent vraiment, je peux dire, cette lueur d'amour, de bonté. Chacun, là où il se trouve, de la Chine jusqu'aux États-Unis, des États-Unis jusqu'en Europe. Je n'oublie pas le Mali, je n'oublie pas d'autres pays. Soyez-en remerciés infiniment de la part de l'équipe Les Grandes Oreilles et de la part de Keita Cheikh Oumar à mon nom personnel. Installez-vous et partagez, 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 partagez. Bi tuguni an bɛna n da maga Burkina la. Sɔgɔma sɔgɔmada in na, Burkinabèw, a tun bɛ an bɛɛ ɲɛna bi, parce que bi an bɛɛ ye Burkinabè de. A tun b'an bɛɛ ɲɛna n ko Burkina ka situation nɔgɔyala. A tun b'an bɛɛ ɲɛna n ko Damiba ko, n ko ye ko kɔrɔnin ye, n ko Damiba ko, an tilal'o la ka ban. Mais yɔrɔ dɔ tun bɛ yen, an tun ma jateminɛ k'o la kosɛbɛ, n'o ye Alassane Ouattara ye, n'o ye Emmanuel Macron ye. An bɛ ka minnu kɛlɛ su ani tile k'u ka fara farafinw na, an bɛ ka minnu kɛlɛ su ani tile k'u ka an to an yɛrɛ ma, an ka se ka bɔ nɔgɔ la an yɛrɛ ma. Ja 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 ja, ko wɛrɛ b'olu kɔnɔ. Olu de wulila k'u bɛ Burukina kɛlɛ, olu de wulila k'u bɛ Burukinabew kɛlɛ, olu de wulila ko ni changement ni fanga yɛlɛma min nana Burukina kunu, k'a ma bɛn Faransi ma. A ma bɛn Faransi ma, o ye fili ye dɛ. A ma bɛn Macron ma, a ma bɛn Ouattara ma. Mais n bɛ se ka n da maga yɔrɔ kunkurunin min na k'a yira ko ja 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 ja, Damiba, ja ja, ni cɛ Burukina jugu de tun don, Mali jugu de tun don. Farafin o farafin, n'i ko k'i b'a fɛ ka bɔ nɔgɔ la, farafin o farafin, n'i ko k'i b'a fɛ k'i ka jamana ye ka wuli ka jɔ, ja ja ja, ni cɛ tun ye an bɛɛ jugu de, an bɛɛ jugu de tun don. Mais a bɛ nkalontigɛ la. E b'a dɔn, ni ko kɛla tan, a bɛ fɔ ma ko la guerre de la communication, la confusion, la manipulation, la désinformation, l'intoxication. O de ye nin ye. A bɔra ka communiqué lankolon dɔ kalan, maa ɲinɛna mun kɔ. Mɔgɔ min y'a bila o communiqué kalan na, o ye Alassane Ouattara ye, o ye Emmanuel Macron ye. A b'a fɛ parce que u y'u tulo ma da ni Keita bɛ kuma, a b'o ɲɛna k'i bɛ se ka Keita ka hakilinata ta ka baara kɛ n'a ye kunfɛ. Keita ka hakilinata, o ye farafin jamanaden bɛɛ ka hakilina de. Keita tɛ kuma a yɛrɛ tɔgɔ la, Keita tɛ kuma mɔgɔ tɔgɔ la, Keita bɛ kuma jamana tɔgɔ de la. Ja ja ja, u ma foyi faamuya, u ma foyi den kelen faamuya. Comme Keita y'a yira ni an hakili b'a la ko Erdogan, u tun wulila k'u bɛ coup d'état kɛ Turquie, Erdogan la. Erdogan ye a ka téléphone ta k'i sigi radio soni dɔ kɔnɔ. A tun taara vacances la u ka village dɔ la. O radio fitinin, o radio so fitinin, a donna yen n'a ka téléphone ye ka weleli kɛ ko Turkiw bɛɛ ka bɔ, ko bengali bɛ ka kɛ fanga kan. Turkiw wulila k'u jɔ ka coup d'état nin k'u sen d'a kan, ka militaires bɔ char blindés kɔnɔ k'u siri k'u di faamaw ma. A b'u ɲɛna ko Damiba ye Erdogan ɲɔgɔnna de mɔgɔ min ye. A non, i b'a dɔn, kuma dɔ la a bɛ fɔ ko mɔgɔ ko baganya ka jugu dɛ. Burukinabew ni Burukinabew tun b'ale fɛ, aw ni Ala cɛ, Burukinadenw bɔra ka pan ka woloki. C'est parce que fanga kura tun t'a fɛ ko mɔgɔw ka bɔ k'u manifester. Sinon Burukinabew tun bɛ, u tun nisɔndiya tun b'u kan kunun cogo min na, Ala kelen de b'a dɔn. Mais sɔnni an ka se o ma, Mikasa Sukasa a y'a sigi bɛɛ k'i préparé bi an bɛna tiɲɛ wɛrɛ fɔ tuguni. Bon, n t'a fɛ ka publicité kɛ, o de y'a to n t'a fɛ n ka boisson a marque ka ye quoi. N tɛ publicité kɛ mɔgɔ ye fu la. Donc a ye jɔ n ka n den ka dɔɔni min, an bɛ tɛmɛ ni baara tɔ ye. Ee Ala, Ala k'an dɛmɛ. Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an dɛmɛ. Mais c'est mon travail, malheureux. Ibrahim Yal, ça c'est mon travail. C'est ça qui me fait gagner ce que je suis. Si tu es... Quand tu me regardes là, je ressemble à qui? Quand tu te regardes, petit minable que tu es, est-ce que tu crois qu'on est la même chose? Celui qui ne travaille pas, il peut être comme ça, tu es tellement bête. Le journaliste, quand il parle à la télé, tu es content, non? Hein? Aïe, donne-moi une seconde là. Un idiot comme ça là. Il croit que travailler là, c'est prendre ma chaîne pour aller au champ. Il ne sait pas que les œuvres de l'esprit là, c'est du travail. Donne-moi une seconde là. Voilà, des gens, les parents les ont mis à l'école pour rien. Ils ne comprenaient rien à rien. Alors, on va parler. On va zayer. On va bailler. Mikasa Sukasa. Ah, alhamdulillah. Attendez, je vais... Alors, le petit idiot qui dit va travailler, je suis pas fait. Le petit idiot. Alors, on va parler maintenant. Attendez. Voilà, laissez. Je veux qu'il contemple la beauté et la gloire de Allah subhanahu wa ta'ala. Si Dieu ne t'aime pas, tu ne peux pas briller comme ça. Si tu n'es pas dans la grâce de Dieu, tu ne peux pas briller comme ça. Si tu n'es pas aimé de Dieu, tu ne peux pas briller comme ça. N'en déplaise aux aigris, aux jaloux, aux crétins, aux ignares, aux ramassés, aux tordus, aux ordures, aux poubelles. Dieu a fait une gloire à Keïta. Si tu n'es pas avec Dieu, tu ne peux pas être comme ça. Alors, merci beaucoup. Poutine Ndiaye. Alors, on va parler un peu, on va zayer. On va parler. Alors, avant de commencer, hein, on a eu une très grande réunion aujourd'hui. On est en train de mettre en place vraiment une structure, une très grande structure panafricaine qui va se charger de faire ce qu'il y a lieu de faire. Nous sommes en train de mettre une très grande organisation en place. Une très grande organisation. Et nous avons eu la première réunion aujourd'hui, hein, au siège du CPM, je crois, Convention pour le Mali, de Dr El Hadj Bokoum. On était pratiquement les grosses têtes, hein. On est représentés quand même, non? Alors donc, alors si dans peu de temps, dans la sonoma, kibaruɲuman bɛna don aw tulo la parce que an bɛ ka baaraba dɔ de bila sen kan, an bɛ ka organisation ba de bila sen kan. Maliyɛnw y'a ɲini an fɛ, maliyɛnw y'a deli, maliyɛnw ka hamina ko de don, ani farafinden fɛn fɛn b'i ka jamana fɛ. Donc u y'a ɲini k'an ka fɛn dɔ bila sen kan. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barika da, an bɛ kan k'o baara de kɛ. Alors, on va parler du Burkina, mais avant qu'on ne parle du Burkina, je voudrais d'abord, Daniel, il faut faire passer le numéro de nos partenaires. Le partenaire Théoda. Tu fais passer, Daniel, s'il te plaît. Voilà, tu fais passer le numéro de nos partenaires. Yahi Touré, merci à toi, Yahi Touré. Je vais te rappeler après, Yahi, on doit parler. Donc, nous allons aussi remercier nos partenaires de Kabako Froid. Kabako Froid, bien entendu, le nom véritable est là, de Chérif Tiami Aïdara. Donc, on salue Chérif Tiami Aïdara. Tu vas mettre le numéro de Chérif Cheikh Tiami Aïdara, Safoulé. Cheikh Tiami Aïdara, qui est notre partenaire. Et nous allons mettre aussi le contact, Daniel, tu vas le faire tout à l'heure, de Sénéfoké. Comme je vous ai dit, il y a beaucoup de demandes en ce moment. Je suis en train de les étudier une par une. Alors, c'est pour répondre à la demande croissante de partenaires que nous avons décidé, n'est-ce pas, de créer un espace publicitaire. De sorte que nous puissions faire nos directs et l'espace publicitaire sera uniquement dédié aux entreprises, aux personnes, à toute organisation qui veut qu'on parle d'elle sur notre page. Bien entendu, même depuis les États-Unis, je viens de sceller aussi un contrat aux États-Unis où nous allons faire passer certaines promotions, hein, n'est-ce pas, à travers nos directs. Donc, pendant nos directs, nous n'allons plus trop, trop, trop parler, mais l'espace sera là et on fera en sorte que vous puissiez les voir, vous puissiez voir le travail professionnel que nous allons faire avec nos partenaires pour qu'ils aient plus de visibilité. Alors donc, mun de kɛla. Merci à toi, Daniel. Mun de kɛla. Mun de kɛla. Ah, Keita. Ni Keita bɛ nisɔndiya tan, aw b'a sigi aw ka fauteuil kɔrɔ de. A bɛ te daga, a bɛ tasuma goroba te kɔrɔ. A bɛ, a b'a fɔ non, bi Keita bɛna tiɲɛni kɛ. Ha, bi bɛ tiɲɛni kɛ dɛ. Ayi, an bɛna tiɲɛni kɛ. Wo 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 wo, an bɛ tasuma don. Dangaden dɔ bɛ yen ko Ibrahim, a y'a kɛ Ala kama. A ye fugariden to yen, mɔgɔ si kana kuma a fɛ. N'a sɛgɛnna, a bɛ taa n'a yɛrɛ ye. A y'a kɛ Ala kama, a ka fugariden to yen, a bɛna taa n'a yɛrɛ ye, hein. On répond aux imbéciles par le silence. Il n'en vaut pas la peine. Je ne peux même pas le prendre pour laver ma voiture. Donc un ignare pareil, ignorez-le, oubliez-le. Une ordure pareille, oubliez, je vous en prie. Concentrez-vous, parce qu'aujourd'hui, il y a des informations qui sont là. Il est là pour vous distraire. Ne prêtez aucune attention à cette poubelle perdue, à cette poubelle égarée. Parce qu'ici, visiblement, ce n'est pas sa place. Mais il ne le sait pas. Donc, oubliez-le. Alors donc, le président, merci Daniel, j'ai reçu les trucs. J'ai reçu, depuis ce matin, Burkinabé kunna ni marifakan ye tuguni. O y'u yɛrɛ ɲininka ko mun de bɛ sen na. O taara coup d'état kɛla wa, coup d'état ma kɛ? N bɛ se k'a fɔ Burkina ye ko coup d'état kɛla. N'a bɛ Burkinabé dɔn, a ye n ka direct bila ka taa Burkina fan bɛɛ. N'a bɛ Burkinabéw ka WhatsApp dɔn, a ye n ka groupe, n ka direct bila ka taa yen. N'a bɛ Burkinabéw ka page dɔn, réseau fɛn fɛn kan, a ye n ka direct bila ka taa yen. Alhamdulillah, ah, Ala ka ɲi sa. An bɛna n da maga ko dɔ la bi. Coup d'état kɛla kunun, coup d'état ma kɛ ten. Coup d'état bɛna kɛ tuma min na, Diakité, je t'ai dit de l'ignorer. Pourquoi tu parles avec? Tu me dis de le bloquer. Je ne le bloque pas. Il va rester et puis écouter. C'est ça la force de Keïta. Pourquoi tu t'occupes de lui? Il faut le laisser, s'il te plaît. Je vous dis de l'oublier et toi, tu me dis qu'il faut le bloquer. Il n'a qu'à insulter comme il veut. Je m'en fous. Est-ce qu'il peut m'empêcher de parler? C'est ça le plus important. Mais ce qui est malheureux, il vient regarder la gloire de Dieu, la beauté personnalisée, la beauté d'un véritable Africain. Il regarde ça, il ne peut pas respirer. Quand il regarde mon visage, tellement ça brille, là, ça bouillonne dans son cœur. Quand il me regarde là, tellement il est énervé, il a envie de se tuer, il a envie de se suicider. Il faut le laisser. C'est ça la malédiction. Sinon, il y a longtemps, tu es parti. C'est ça, être, comment on appelle ça? C'est ça le masochisme. Il vient sur mon direct, il souffre, mais il est là. C'est un maso. Laissez-le. C'est le masochisme. On n'a pas besoin de lui. Il faut le laisser souffrir dans son petit coin. Je vous dis de ne pas écouter, mais vous êtes en train de répondre. Moi, je vais arrêter mon direct si vous continuez de répondre à une saleté. Vous continuez de répondre, j'arrête mon direct tout de suite. Je suis au sérieux. Si vous continuez de répondre, j'arrête mon direct. Je ne vous demande pas de répondre à quelqu'un ici. Ou ignorez-le. Laissez-le vomir. Écoutez. Vous l'écoutez pourquoi? Alors donc, bi tuguni, Burkinabé wulila. Donc an b'an yɛrɛ ɲininka, coup d'état kɛla wa, coup d'état ma kɛ? Ah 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 ah, alhamdulillah, coup d'état kɛla. Mais kunu bɛɛ, Damiba ɲinina, a ma ye. A fɔla k'a bolila. Dɔw ko k'a taar'i dogo nanzaraw ka ambassade la. Dɔw ko k'a taar'i dogo français ka camp dɔ la. Mais ɲɛɲinili bɛ ka kɛ, a ma dɔn a bɛ yɔrɔ min na. Kunu tile banna. Bi, Bubu Mamɛl ye ne wele. A ko: "Keyita." N ko: "Oui." A ko ko ma dilan fɔlɔ dɛ. N ko: "Ma dilan ko Burukina kɛ." N ko: "E bɛ yen hali bi wa?" A ko ko: "Aa, Keyita." N ko: "E bɛ yen hali bi wa?" N ko: "Keyita tilala koyi." Ne tilala. N ko Maliyɛnw bɛ cogo min na bi. A ko ko aa ko force spéciale largué la Bobo ani Waga ko bɛna contre-attaque kɛ. N ko Bubu, n bɛna i bilasira ni fɛn saba ye. N b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ cogo bɛɛ la ni Burukina bɛ se ka ni Burukinabew bɛ se ka n ka conseil nin sɔrɔ cogo min na, a bɛ diya n ye. Ja ne t'a dɔn ko Bubu ni Burukinabew bɛ contact la, mais ne ye n ta fɔ ten. O kɛra sɔgɔma de. N ko fɔlɔ, n ko nanzaraw, système dɔ de bɛ nanzaraw bolo. Macron y'a kuma fɔ, mais hali bi u m'a faamuya. O système ye mun de ye? Sɔni n ka n da mɔgɔ système la, n ye kuma dɔ fɔ n barokɛɲɔgɔn dɔ ye kunun. N ko je suis le seul activiste, le seul en politique, le seul analyste et consultant qui n'a jamais fait tomber un pouvoir en Afrique. Je dis, je n'étais pas parmi ceux qui ont fait tomber le pouvoir de Modibo Keïta. Je n'étais pas parmi ceux qui ont fait tomber le pouvoir de Moussa Traoré. Je n'étais pas parmi ceux qui ont fait tomber le pouvoir d'ATT. Je n'étais pas parmi ceux qui ont fait tomber le pouvoir d'Ibrahim Baka Keïta. Je dis, je suis le seul activiste actuellement au Mali qui n'a participé à aucune insurrection. Mais j'en sais beaucoup trop. Est-ce qu'elle ma famille? Merci. Je reviens maintenant. Donc, Bouma wala n wele sɔgɔma, n y'a fɔ Bubu ye, n ko Bubu, n bɛna kumakan saba de d'i ma et je serai très heureux si les autorités burkinabées peuvent entendre ma voix. Il dit, uh -huh. Je dis, premièrement, u k'a to ko jama ka bɔ, ils n'ont qu'à permettre à la population de sortir. Parce que la population burkinabé a été libérée comme un 24 décembre 1999. Alassane Ouattara, tu as pris avion pour aller à Paris, on est au courant, mais je te rappelle cela. Le 24 décembre 1999, lorsqu'il y a eu le coup d'État, avec le soutien explicite d'Alassane Dramane Ouattara, un coup d'État d'Ibé, paix à son âme, tous les Ivoiriens sont sortis, on dit cadeau Noël. Tout le monde était content. Lorsqu'il y a eu le coup d'État contre Christian Marc Kaboré, le Burkina a cru qu'il allait respirer l'air de la liberté, la véritable démocratie. Malheureusement, comme le communiqué l'a si bien dit, Damiba avait un autre agenda qui est différent de celui qu'ils se sont donné lorsqu'ils ont renversé Kaboré. Un autre agenda différent de celui du peuple burkinabé, c'est-à-dire le pays des hommes intègres. J'ai dit, il faut leur dire de faire sortir la population. Je te donne un exemple. Lorsque nous avons lancé notre appel pour accueillir le Premier ministre, le docteur colonel Maïga, est-ce que nous avons fait la promotion? Non. Est-ce que nous avons fait la publicité? Non. C'était moins de 24 heures, il dit oui. Jama bɔla wa jama ma bɔ ko a Keita ko jama bɔla. N ko d'accord. Ni anw sera k'an kan nabɔ réseau kan, an ma publicité kɛ, an ko maliyɛnw, an ka premier ministre bɛ nalen, an ka bɔ k'a kunbɛn k'a yira la k'a ye kumakan min fɔ ko Mali bɛɛ kumakan de don. Hali ni datoli dɔw bɛ yen, mɔgɔlankolon dɔw bɛ yen, n'olu bɛ wuli k'u b'u sago fɔ, on est en démocratie, il faut leur accorder ce droit. Donc n ko Boubou, d'abord le peuple doit sortir. A ko oui, ça c'est vrai. Il dit, est-ce qu'on n'a pas fait sortir le peuple? Il dit oui. J'ai dit d'accord. Macron ye kuma dɔ fɔ, n bɛna Macron yɛrɛ ka kuma ta au mot. Macron ko qu'ils ont utilisé notre propre instrument pour nous battre. Sisan n y'a fɔ n ko le premier coup d'État au Mali, je n'étais pas impliqué. Deuxième coup d'État, je n'étais pas impliqué. Le coup d'État de ATT. Le coup d'État de Moussa, le coup d'État de ATT, le coup d'État de Aya Sanogo, et puis le renversement du pouvoir d'Ibrahim Baka Keïta par Assimi Goïta. Je n'ai participé à aucun de ces changements. Mais mina kuma dɔ f'i ye, Bubu, Faransi ye Maliyɛnw manipuler Moro Keita kama. A kɛla wa ma kɛ? K'a kɛla. Coup d'état kɛla, population ma bɔ ka dɔn kɛ wa? K'u bɔra ka dɔn kɛ. Musa Beni, population kelen min y'a fɔ "Vive Musa, vive", o population kelen m'a fɔ "A ba Musa" wa? K'u y'a fɔ. N ko mais mɔgɔw ma falen dɛ, mɔgɔ kelenw de don. Fɛn dɔ bɛ yen, a bɛ f'o ma ko lavage de cerveau, désinformation, intoxication, manipulation. ATT ye Musa labɛn, Maliyɛnw ma wuli ko wo wo, u m'o kɛ, u y'a kɛ. ATT benni, o Maliyɛn kelenw ma bɔ tuguni ko wo wo wo, a ma kɛ wa? K'a kɛla. N ko mais ça, c'était l'ère de la France Afrique. La France Afrique est terminée avec Aya Sanogo. Donc fɛn kura nana don jeu la, a bɛ fɔ mun ma ko les nouvelles technologies de l'information, n'o ye Facebook ye, n'o ye YouTube ye, n'o ye TikTok ye, n'o ye Instagram ye, n'o ye Telegram ye, a n'a caman baden n'a ɲɔgɔn na. Donc an commencera ka faamuyali kɛ ko ja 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 ja, nkalonfin de tun bɛ ka ko nin ko. An commencera ka faamuyali kɛ, an yɛrɛ dɔw nimisala, an ka président dɔw benni la, an nimisala. Donc Macron bɔra k'a fɔ IBK benni kɔfɛ, CEDEAO ka sanction échec kɔfɛ, ko ils nous ont battus par les moyens de la communication, ce qu'on appelle les nouvelles technologies de l'information. Aux nouvelles technologies de l'information, Turquie président Erdogan y'o de ta k'a ka fanga sutura. Coup d'état bɛ kɛ don min na, Erdogan tun taara Turquie dugu fitinin dɔ la k'a bɛ t'i reposer. A taalen yen ko coup d'état kɛla, a tulo bɛ radio dɔ mankan na, dɔ ko a ma. C'est pourquoi conseiller président n'an ni conseiller ɲuman t'aw kɛrɛfɛ, a bɛ fu de la. A ka conseiller dɔ y'a yira la ko an bɛ dugu min na, ko radio fitinin dɔ bɛ yen, ko radio fitinin dɔ bɛ yen k'a bɛ yen, ko est ce que u bɛ réseau kan? K'u bɛ réseau kan. U taara radio so fitinin na. A bɛ taa cogo min na le, hali mɔgɔ yɛrɛ tun t'a dɔn ko Erdogan de don. U y'a dogo ka jɔ radio studio kɔnɔ, a y'a ka téléphone ta ka message lancer réseau kan, a ye résistance organisée radio so la. Alhamdulillah, a y'o kɛ yɔrɔnin min na, a y'o kɛ, ayi dɔ ta, a y'o kɛ yɔrɔnin min na, Turki mɔgɔw wulila, jamanadenw wulila, Turki jamanadenw wulila k'u yɛrɛ organiser ka coup d'état k'u sen d'a kan. An y'a image ye f'u bɛ don chariw kɔnɔ ka sɔrɔsiw labɔ. O kɛla. Donc coup d'état kɛla kunu. Ne ka kuma, fili tun b'a la yɔrɔnin dɔ la. Jɔn n'i ko k'i tɛ fili, i ye dangaden de, i b'i yɛrɛ kɛ Ala de ye. Jɔn b'a dɔn k'a bɛ fili. Nka kunu kuma la, n ko coup d'état mɔgɔw, n k'a bɛ komi u ye réseau tigɛ, mais olu tun ma réseau tigɛ. Ɔn aw hakili b'a la Burukina kelen, aw hakili b'a la Niger, u ka convoi dɔ tun bɛ yen, Burukina ko ko convoi in tɛ tɛmɛ, convoi in kan ka, u ye demi tour kɛ k'u bɛ don Niger, u ye réseau tigɛ Niger. A kɛla wa ma kɛ? A kɛla, bɛɛ b'o kalama. Donc coup d'état daminɛna yɔrɔnin min na dɔrɔn, u ye réseau tigɛ. Réseau tigɛra kun jumɛn na? Mɔgɔw kana bɔ, parce que ni mɔgɔ bɔra dɔrɔn, o ye coup d'état kɔsɛbɛnni ye. Mais n'i dani b'i yɛrɛ la, o mun na i bɛ internet tigɛ? Ni dani b'i yɛrɛ la, n'i bɛ internet de utiliser ka jamanadenw labɔ pour dire qu'on veut pas un coup d'état, mais aw bɛ internet tigɛ mun na? Donc u ye internet tigɛ kunun. Mun ye coup d'état ta? Olu tɛ dɛ. O de y'a to n b'a f'u ɲɛna, ni situation régularisée la dɔrɔn, u k'a kɛ cogo bɛɛ la ka Orange wele, enfin minnu bɛ Burkina, k'u ɲininka mun na internet tigɛ la. N'olu nɔ tɛ, automatiquement u k'a ɲini Rusiw fɛ, comme Mali, an bɛ k'a ɲini Mali fɛ cogo min na. Mali ka communication, Mali ka internet, a bɛɛ ka connecté Rusiw ka réseau la. N'an connecté don Rusiw ka réseau la, foyi de fo ka taa diɲɛ wuli, parce que tant que n'an m'o baara faamuya, K'an ka bɔ nanzara ninnu ka connexion kɔnɔ, an ka b'u ka internet kɔnɔ, an ka b'u ka satellite de communication kɔnɔ, k'an basculer Russe ka satellite de communication kɔnɔ, an bɛ fu de la, an bɛ yɛrɛ sɛgɛn de la. Assimi y'o de kɛ pour Assimi y'o de kɛ fɔlɔ au niveau même du pouvoir. O de y'a to u tɛ Assimi ka foyi den kelen kalama. Assimi y'o kɛ yɔrɔnin min na dɔrɔn, o siranna. Donc an b'a ɲini Burkinabéw fɛ, ni nin coup d'état confirmé la, an b'a ɲini Ala fɛ fana a ka confirmer, u k'a kɛ cogo bɛɛ la ka exécutif, c'est à dire fanga ka communication, k'a bɔ Faransi ka réseau kan, ka bɔ Faransi ka fɛn ma, k'u bila u ni Mali, k'u bila sur le même truc, sur le même u ni Mali, enfin k'u bila Russiw ka satellite kan, aussi bien que le Mali, u bɛ se k'u ka information contrôler cogo min na. Donc Macron y'a yira qu'ils ont maîtrisé le réseau. Donc an ka réseau tigɛ, réseau tigɛra kunu, réseau rétabli la bi, réseau ma établi, a établi la. Mun de kɛla sisan? An ka jateminɛ kɛ. Depuis kunu, Damiba ma ye. U ye ne ka vidéo lamɛn yɔrɔnin min na dɔrɔn, u bɔra pap, il faut organiser la résistance. Ah, a tɛ Keita wele ka Keita ɲininka. Ah, n'a ye ne wele, n b'a fɔ c'est Damiba et tu es fou, bien tu es sourd, moi je vais t'aider. Donc an kumana, u y'an kumakan ta k'u bɛ baara kɛ n'o ye, ko ka ɲini population fɛ. N b'a kalan sa, aw b'a ye Damiba kumana o, a filɛ yan nin Damiba a ka fɛn bɛ n bolo yan, n b'a kalan, aw b'a lamɛn parce que il est important. Ni jɔ ta, an ka nin, an b'a k'a la joona. Ɔ o voilà, an bɛ tila, voilà, n bɛ tila ka n b'a kalan ka ban ka vidéo k'a la, aw b'a lamɛn. Alors donc Damiba kumakan filɛ, a y'a lamɛn ka ɲɛ. Ceci est le message du lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba sur la situation nationale. Peuple du Burkina Faso, les événements tragiques que traverse notre pays en ce moment sont à l'origine de diffusion d'informations mensongères savamment orchestrées et distillées dans le but de manipuler les populations en les instrumentalisant pour des causes étrangères et au détriment de l'intérêt supérieur de la nation. Nin ye fugariden kumakan ye ko jakuma tɛ jɔ a ka fugariya la, ko ɲinɛ fitinin ye kin da la. Qui manipule qui? Qui est au service des puissances étrangères? A ko ko nin ko bɛ sen na Burkina bi, k'a b'a ɲini Burkinabɛw fɛ, hɔrɔndenw fɛ, k'u kana da foyi la, k'a bɛɛ ye nkalon, k'u bɛ k'a dabɔ a kama de ka Burkina don fili la, ko sinon ko foyi tɛ yen, fɛn t'ale la, ale de ye Burkina président hali bi. Aa, o kɔfɛ, o ma dan yen dɛ, o kɔfɛ TV5 fɛnɛ bɔla ko Damiba a repris le contrôle. France 24 bɔla ko Damiba a pris le contrôle. RFI bɔla ko Damiba a pris le contrôle, parce que contre-offensive dɔ tun bɛ ka organiser. O contre-offensive, n b'a fɛ a ka a tulo ma da nin na, a ka lamɛn, an ka lamɛn fɔlɔ. L'affrontement. Ben, ce qui se passe sur le terrain, c'est que il y a une tentative du président donc Damiba d'entraîner les forces à un affrontement. Donc, mais nous sommes en réserve depuis un certain temps. Voilà, donc nous avons des hélicoptères qui nous ont survolés qu'on n'a pas engagés, bien que nous avons la capacité de le faire. N b'a fɛ a ka a jɔ da a ka lamɛn yan. Capitaine, bonjour. Bonjour. Quelle est la situation en ce moment? La situation en ce moment, il y a de la manipulation de l'information et de la manipulation des esprits. Mais nous, on est stoïque, on sait ce qu'on fait. Nous savons pourquoi nous, nous sommes là, pourquoi nous avons décidé de faire ça. On apprend que le lieutenant-colonel Damiba s'est réfugié au niveau du camp de Kamboinsin. Est-ce que vous confirmez cela? Je ne peux pas confirmer parce que je ne l'ai pas vu partir là-bas. Mais selon les informations des hommes, ces hommes qui croient qu'ils sont avec lui, ils nous informent aussi. Par leurs informations, on pense qu'il est là-bas. C'est pour mener une contre-offensive, Il mon a capitaine. ordonné une contre-offensive ce matin. C'est pour cela qu'on a entendu des tirs dans la ville. Voilà, donc une partie des forces spéciales a été envoyée, peut-être, et j'insiste, ils ne connaissaient pas leur mission. La base aérienne aussi est manipulée. Les hommes avaient commencé à monter un truc. On a réussi à calmer la situation pour que ça ne dégénère pas. Ok, mon capitaine, est-ce que vous avez un message à l'endroit donc des Burkinabés en ce moment? Mon message à l'endroit des Burkinabés, c'est l'expression de cette train de ramener la quiétude dans la population. Et cette guerre, de toute façon, ça se mène, ça ne se mène pas comme nous l'entendons. La valeur de l'homme, du combattant, n'est pas leur premier souci. Plusieurs fois, les hommes meurent comme des mouches, mais on ne change jamais de méthode. Les problèmes logistiques mineurs persistent avec les hommes et à cause de certaines pannes, vous pouvez être attaqué sur des positions. Bon, a ka ɲi ten sa, o y'an bila ka taa YouTube la. Capitaine, bonjour. An bɛna kuma tɔ kɛ. Donc yan, u y'a yira ko Damiba, ni mɔgɔ min ko k'i b'i ka jamana fɛ, maliyɛnw bɛ se k'a fɔ ko IBK, Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma kɔrɔ, Ala ka yafa k'a ma, o bɛ se k'a fɔ ko IBK. Sɔnni ka se IBK ma, n bɛna an ka président ba ma, o fana bɛ tiɲɛ so bi, Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma kɔrɔ, n'o ye Amadu Tumani Ture, ATT. A y'a Sanogo y'a ka coup d'état kɛ don min na, nin coup d'état a ju daminɛna cogo min na, a daminɛla, n ye n da maga la k'a bɔrɔtɔ aw bɛɛ ye. Mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔla o don n ka direct la mun ko ko Keita, c'est vrai, je fais partie de la garde du président ATT, i bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ko tout est vrai, mais ni ATT ma sigi tile kelen ka kuma, mais n b'a dɔn ko kɛra cogo min na. Et la personne a confirmé. ATT a ko a t'a fɛ jeli kelen ka bɔn ale tɔgɔ la, ale mana Mali présidentya kama, ko wɛrɛ kama. Ni bi maliyɛnw ko ale ka fanga tɔ ye kalo 3 ou bien kalo 2, kalo 3, kalo 2, ni maliyɛnw ko k'u t'ale fɛ, ni nin coup d'état de bɛ se ka Mali ka na ni sumaya ye Mali kɔnɔ, ni nin coup d'état bɛ se ka na ni nɔgɔya ye Mali kɔnɔ, ni nin coup d'état bɛ se ka Mali kisi, ko ale ATT jɛnna fanga kɔ. A y'a vérifier ni n ye tiɲɛ fɔ, ni n ye nkalon tigɛ. A y'a vérifier ni ATT m'o de fɔ. O de b'a yira ko président a b'a ka jamana fɛ, ko président a ka jamana kanu b'a nin kan. A y'a ka coup d'état kɛ, ATT ta la sans effusion de sang, pas de résistance. Ibrahim Boubacar Keïta, o fana bɛ tiɲɛ so, Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma a kɔrɔ. A yɛlɛnna Kati ani Asimi ye ɲɔgɔn ye, a ko ni ale ka fanga bila, n'o bɛ na ni nɔgɔya ye, ale t'a fɛ jeli kelen ka bɔn a tɔgɔ la, Mali ka d'ale ye ka tɛmɛ o kan. A ko ale jɛnna fanga kɔ. A ma taa, a tun proposé la k'u b'a labɔ, Faransi y'i sen don, Ouattara y'i sen don, a ko ale tɛ taa yɔrɔ si, Mali y'ale ka jamana de, n'ale bɛ sa, ale bɛ sa Mali kɔnɔ, a tɛ boli, a tɛ taa yɔrɔ si. ATT de bɔla ka taa Sénégal, IBK ma taa yɔrɔ si. IBK o bonya kama, Asimi fɛnɛ y'a kɛ cogo bɛɛ la, a ko tɔɔrɔya den kelen kana da IBK kan, tɔɔrɔya den kelen ma da IBK kan. Sisan, merci Lasana Fofana, merci. Sisan, Blaise Compaoré ka fanga benna don min na Burkina, Alassane Dramane Ouattara, il a tenté ce qu'on appelle un contre-coup d'État. Le coup d'État du général Diendéré, le coup d'État le plus bête du monde. Bɛɛ sɔnna ma que c'est le coup d'État le plus bête du monde. Diendéré. Bassolé minɛla o kuma na. Kone Zakaria, Alassane Ouattara, a ka armée officier Kone Zakaria, a kumakan ba ye, a minɛna. U bɛɛ minɛna o don. Donc les contre-offensives contre les coups d'État, Alassane Ouattara s'y connaît très bien. Burkina, il a tenté avec Blaise Compaoré. A ma ɲɛ. ATT Bénin, il a tenté contre ATT. O mercenaires minɛna, Aya Sanogo ma kɛ comme fɛn ta ɲɔgɔn na o. Asimi, bilahi lezi, Asimi ye duwawu den de. Aya Sanogo ye mun de kɛ? Aya Sanogo ye ninnu minɛ don min na, a y'u bɛɛ latɛmɛ ORTM la. Bɛɛ y'a ye. Ce jour-là, j'étais aux États-Unis, en Californie, précisément à Los Angeles. Encore plus précis, à Hollywood. J'ai regardé, au travail, j'ai regardé sur mon ordi. Aya Sanogo ye ninnu bɛɛ yira k'u siri k'u yira ORTM. ORTM taar'u bɛɛ filmer, diɲɛ bɛɛ bɛɛ y'a ye. Alassane Dramane Ouattara a y'o négociation kɛ sutura ni kisi kɔnɔ. Djibril Bassolé Ani Adama Bictogo, olu de bilala ko ka négociation kɛ. U nana ka wariba de di Aya Sanogo ma. Aya Sanogo bɛ nin na, Djibril Bassolé, an t'a dɔn n'a bɛ nin na, mais a kan ka kɛ nin na. Adama Bictogo, il est président de l'Assemblée nationale aujourd'hui à Côte d'Ivoire. A ye ɲininkali kɛ ni galon de b'a la. Est-ce que vous savez à qui vous avez affaire? Les plaisantins égarés. Venez, je vais vous enseigner. Je suis votre maître. Je suis le digne fils de Sundiata Keïta, la lignée de Sundiata Keïta, pur sang. Nous, on a une haine viscérale contre le mensonge, mais on a un amour profond pour la vérité. Alors, Assimi a ma sɔn ka mercenaires ninnu k'u filmer k'u yira diɲɛ bɛɛ la o. Mais Aya Sanogo a y'u filmer k'u yira diɲɛ bɛɛ la. U kumana tuguni, u y'u tɔgɔ fɔ, u bɛ bɔ jamana mun na. Alassane Ouattara a payé. Ce jour-là, wari dila cɛ min yɛrɛ ɲɛna Aya Sanogo ka bureau kɔnɔ. A ne sigila ka kuma, a ko Keita, je vais te raconter tout. Alassane ye wari di, Bictogo ye dɔ suɲɛ a la. Mais an y'o to o ye dɔ wɛrɛ ye. Ouattara a payé. Compaoré a payé. Les mercenaires ont été libérés. Donc, bi, contre-offensive, c'est une spécialité d'Alassane Ouattara, mais jamais il réussit. Donc, les contre-offensives, ni, Damiba tun bɛ min? Damiba, kunu, kunu, ani kunu suro, mɔgɔ si ma Damiba mankan mɛn. Ah, Keita ka direct kɔfɛ, il a pris l'exemple sur Erdogan. Damiba bɛ bɔ bi, peuple burkinabé, ne vous laissez pas manipuler. Peuple burkinabé, est-ce que toi, ta tête elle travaille bien, Damiba? Ou tu es caché, il faut dire, à cause de toi, on a brûlé. J'ai dit, Boubou Mabel, a fɔ burkinabé ye k'u ka bɔ. U ka dugu minɛ. Donc, mun b'u kɔnɔ, an b'a ye n'u bɛna kɛ ou bien n'u tɛna kɛ. Burkinabéw bɔra yɔrɔ min na, ka Faransi ambassade encercler, ka bɔnɛ jigin u kan. A ye kuma mɛn wa? La situation, je ne dis pas que c'est une chose, mais aujourd'hui, jamanadenw de bɛ nin coup d'état confirmé ka di capitaine n'a ka jɛɲɔgɔnw ma. Sɔnni coup d'état bɛ kɛ o n'a kumana o, a y'i ban k'u ka kuma de lamɛn. An bɛɛ delila ka duwawu dɔ kɛ. Keita ye duwawu dɔ kɛ, a bɛɛ y'a amina minɛ a don. N b'a fɛ k'aw hakili jigin a duwawu la. N ko Ala ka fɛn jigin u kan, fɛn min b'a to u bɛ ɲinɛ Mali kɔ. N ko Ala ka fɛn jigin u kan, fɛn min b'a to u hakilina n'u miiriya a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛ ɲinɛ Mali kɔ. Ala m'a jigin u kan, a ma ban o. Nin y'a daminɛ de ye, nin y'a daminɛ de ye. Damiba tɛ se ka sigi fanga na tuguni fo n'u ko bɛ Burukina ci. O kɔfɛ, n ko Bubu ni population ni Burkinabéw ta banna, a yira u la k'u k'a kɛ joona, u ni Rusiw ka kuma, u k'a kɛ joona ka équipement sɔrɔ, parce que u ye Damiba ben terrorisme de kama. Donc il faut que ka équipement sɔrɔ rapidement, Rusiw ka mɔgɔ bila ka na ka formation kɛ u kun rapidement, ka Burkina bila baara la. Mali ni Burkina, les nouvelles autorités, u ni Mali, u n'an ka autorités b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, u bɛ baara kɛ et puis b'u ka action militaire u b'a coordonner. Olu bɛ bunteli kɛ ka jigin, Mali bɛ bunteli kɛ ka yɛlɛ. Terroristes bɛ taa wɛrɛ ɲini o la. Donc Amadou, mon nom c'est Cheikh Oumar Keïta. Hein? Ce serait un peu élégant de dire Cheikh Oumar Keïta. Tu comprends? Dikepile Amadou. Il faut être élégant dans le langage. C'est Cheikh Oumar Keïta. Alors donc, on a préparé un contre-coup d'État. Mama Niao. Parce que je vais vous faire voir les images. Mais son se mato aga ni la metuguni. Une contre-offensive, mon Il a capitaine. ordonné une contre-offensive ce matin. C'est pour cela qu'on a entendu des tirs dans la ville. Voilà, donc une partie des forces spéciales a été envoyée, peut-être, et j'insiste, ils ne connaissaient pas leur mission. La base aérienne aussi est manipulée. Les hommes avaient commencé à monter un truc. On a réussi à calmer la situation pour que ça ne dégénère pas. Ok, mon capitaine, est-ce que vous avez un message à l'endroit donc des Burkinabés en ce moment? Mon message à l'endroit des Burkinabés, c'est l'expression de cette vérité-là qu'il faut que tu m'amènes à parler. Il s'agit pour nous de ramener la quiétude dans la population. Et cette guerre, de toute façon, ça se mène, ça ne se mène pas comme nous l'entendons. La valeur de l'homme, du combattant, n'est pas leur premier souci. Plusieurs fois, les hommes meurent comme des mouches, mais on ne change jamais de méthode. Les problèmes logistiques mineurs persistent avec les hommes. Et à cause de certaines pannes, vous pouvez être attaqué sur des positions. N'oubliez pas dernièrement le convoi de Boumi, où il y a des civils qui ont perdu la vie, qui sont restés sur position parce que ce convoi sur la route de Djibo, nous avons plusieurs fois dit, le premier convoi où on a eu 15 morts, c'était des jeunes 2021. Nous avons combattu cette manière de faire parce qu'il faut changer. Et non content de ça, l'escorte logistique, la dernière fois encore, c'est des jeunes 2021 qui ne savent même pas bien tirer une Kalachnikov, qui se retrouvent dans une escorte logistique. Nous avons écrit plusieurs documents pour que l'armée même participe au développement de cette nation. En fait, il faut révolutionner notre production, révolutionner notre agriculture. On conquiert les terres, on les installe et on les aide à produire. Pour Bon. qu'on ne soit pas dépendant de l'extérieur. Nous avons des terres, nous pouvons produire. Donc c'est tout notre combat. Donc, a tulo b'a la, ça c'était la lutte de Thomas Sankara. C'est pourquoi Burkinabé a bɛ f'u ma le pays des hommes intègres. An ka faamuyali kɛ, an ka ɲɔgɔn bilasira. Mais bi, u ko nin y'olu dalakan de ye dɛ. U y'a yira ko ne ma fili, n b'a fɛ a yɔrɔnin bɛ min. Voilà, an bɛ nin fɛnɛ lamɛn ka sɔrɔ n ka image wɛrɛw yira la. Écoutez-moi ça, s'il vous plaît. Rue bloquée, tirs entendus dans la ville et grande confusion. La journée au Burkina Faso n'a pas accouché d'une situation claire. Première question, où est Paul-Henri Damiba? Sur Radio Omega. C'est pas un problème, hein, a bɛ reconnecter rapidement. Voilà. Rue bloquée, tirs entendus dans la ville et grande confusion. La journée au Burkina Faso n'a pas accouché d'une situation claire. Première question, où est Paul-Henri Damiba? Sur Radio Omega, en fin d'après-midi, le leader des putschistes lui-même y répond. On apprend que le lieutenant-colonel Damiba s'est réfugié au niveau du camp de Kamboinsin. Est-ce que vous confirmez cela? Je ne peux pas confirmer parce que je ne l'ai pas vu partir là-bas. Mais selon les informations Bon. des Ni information o de nana ni nin ye. L'ambassade de France a pris feu. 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 Ok, ça c'est, j'ai pas fini, hein. Vidéo dama dama bɛ yen, n b'a fɛ aw ko o de lajɛ. L'ambassade de France a pris. Voilà. Bon, c'est pas fini, hein. Je veux que vous regardiez tout ça, c'est important. Low battery, please charge. Ok. Maintenant, maintenant, on dit, avec foi, on peut tromper le peuple une fois, mais on ne peut pas tromper le peuple tout le temps. Burkinabé y'a yira k'u sɛgɛnna. Burkinabé y'a yira à maintes reprises, la société civile, à maintes reprises, u bɔla, les Burkinabés ont demandé à plusieurs reprises, et je suis témoin, ils ont demandé au président de changer de paradigme, de changer de stratégie, de changer d'approche, de changer de méthodologie, de changer de compréhension, de changer la façon de mener la guerre contre les terroristes. Ce jour-là, il s'est trouvé être un professeur de français, il est sorti et il a donné des cours de leçons à ceux qui sont venus juste lui dire: il faut changer de stratégie. Et en même temps, au président kelen k'a ɲini a fɛ k'a baara kɛcogo man ɲi, a bɛ sira min kan, a tɛ se k'a to ko terroriste k'o bɛ se ka terroriste bugɔ, a k'a tagabolo falen. A y'i ban k'ale mago den kelen tɛ Rusiw la, a mago den kelen tɛ Chinois la. A y'a fɔ, aw bɛɛ y'a mɛn, aw y'a kalan, a y'a mɛn k'a mago tɛ Rusiw la, parce que o don Alassane Ouattara ka kuma donna a tulo la. O don Alassane Ouattara y'a bilasira ni hakilina min ye. La France va faire. Moi, je me pose la question, pourquoi les gens sont aussi bêtes et aussi tarés? On a dit à Moussa Traoré, il faut faire tomber Moro Keita, tu auras tout. A ye Moro labɛn. A ye mun de sɔrɔ? Foyi. U y'a nɛgɛ ni donna CFA la, i b'a sɔrɔ. A ko n ka Moro labɛn, n ye Moro labɛn. Mais hali bi Mali gɛlɛya bɛ yen dɛ. Ko non, ko franc malien to yen, ko don CFA la. U ye Musa nɛgɛ, Musa donna CFA la. A kɛra mun de ye? Mun de bɔra a la? Foyi. U tilala tuguni ko Musa man ɲi, ko k'o labɛn. O ye Musa labɛn, Alpha Oumar Konaré nana. San 10, a ye jamana siri k'a da ko ah, voilà le meilleur président du Mali. Ah, c'est lui là qui est le bon président du Mali. Ka Mali minɛ, ka Mali siri ka d'o ma. Ka Mali kɛ jɔn ye. Rebelle k'u sago kɛ Mali la. Mali dugukolo a jukɔrɔyɔrɔ, fɛn fɛn b'a jukɔrɔ, k'a bɛɛ siɲɛ fu la. Bravo Oumar Konaré. Eh, n ko safurulayi, quel Oumar Konaré? Alpha Konaré. Sisan u nana, ATT gagnera ko u nana bɔ a kalama don min na ko ATT ni Muammar Kadhafi bɛ ɲɔgɔn bolo. ATT n'est pas bon, il faut le faire tomber. Bi tiɲɛ filɛ nin ye, ni cɛ de tun bɛ kan k'i labɛn ni ninnu ye k'u bɛ bengali kɛ Mali kan. N ye fiɲɛko kuma dɔ fɔ kunun, n ko fiɲɛ dɔ wulila, n ko nin fiɲɛ kura a man ɲi, a bɛna nin fiɲɛ, comme le printemps arabe, ni fiɲɛ a bɛna taa ni président caman ye. Fiɲɛ mun wulila, a fiɲɛ gansan tɛ dɛ, Ala deli fiɲɛ de don, Ala deli fiɲɛ de don. Fɛn fɛn n'i ko k'i bɛ nin siri ka da Mali kun, bilahi, a fiɲɛ bɛ taa n'i ye. Dɔ ye ne wele bi k'i ye kuma min fɔ kunun Buye ka ko la, ko Keyita, k'an bɛ tiɲɛ d'i ma, ko a kɛla i n'a fɔ e tun bɛ Buye ka so. Ne m'a fɔ a ye n ko n bɛ kuma, mais n b'a ɲini aw fɛ, a ka bɔ ka yira ko n ye nkalon tigɛ. N ko mais a ka dɔgɔ, mɔgɔ bɛna sɔrɔ ko n ye nkalon tigɛ. Walahi, ne ni Ala cɛ, a fɔla ne ye kunun k'a bɛ komi i tun bɛ Buye fɛ. Ne ni Buye ma kuma, ni mɔgɔ ma kuma mun bɛ bɔ Buye ka so. Buye bɛ se ka yɛrɛ ɲininka ko ni cɛ yɛrɛ, nin ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye, nin bɛ se ka nin kuma ninnu fɔ k'a dɔn cogo di? N y'a yira, a yira na ko Keyita ko walahi, Ala tɔgɔ la, ko i ye mun fɔ, ko c'est la vérité. I ye mun fɔ Buye ka ko la, a tigilamɔgɔ y'a ta k'i ye mun fɔ Buye ka ko, tiɲɛ de don. Donc an ka jamanaw y'an ta de. Personne ne peut aimer l'Afrique plus que les Africains. Personne ne peut aimer le Burkina plus que les Burkinabés. Il appartient aux Burkinabés de déterminer ce qui est bien pour le Burkina. Mɔgɔ si tɛ se k'a kɛ Burkina fɛ ka tɛmɛ Burkina yɛrɛ kan. Macron, e ka jahiliya, i ka jɔnkunnangoya bɛ se k'a fɔ cogo di ni dabarabaya kan tɛ? E ɲɔgɔn denmisɛnnin bɛ ni jɔ k'e bɛ anw kalan fɛn na. Anw faw y'an kalan, an ka histoire bɛ yen, an ka danbew bɛ yen, an ka mɔgɔninfinya tagabolo bɛ yen. E ɲɔgɔn président mɔgɔlankolon, mɔgɔ min tɛ se ka défaut ba min bɛ e yɛrɛ la, o yɛrɛ haramuyani de don an ka mɔgɔninfinya tagabolo la. Cɛ min tɛ cɛ min, ale tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka diɲɛlatigɛ n'a cɛ ɲɔgɔn tɛ. E n'i cɛɲɔgɔn de bɛ bɛn, e n'i cɛɲɔgɔn de ka di ye, e b'i cɛɲɔgɔn de kanu. E mɔgɔlankolon sugu ni kunkolo gerenni, e bɛ se ka fɛn fɔ anw ye wa? E bɛ se ka mun fɔ anw ye? E bɛ se ka mun fɔ Burkinabɛw ye? N y'a ɲini ko Burkinabɛw ka bɔ, et ça, je le dis au peuple burkinabé, votre victoire, ne vous laissez pas voler votre victoire. A kana to mɔgɔ si ka taa n'a ka victoire ye. A ye wuli ka aw jɔ k'aw ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se. A ye wuli k'aw jɔ, Burkinabɛw. A kana to nin ko Alassane b'a ka sago ye. Alassane taara Faransi, foyi wɛrɛ tɛ. Sisan ko gɛlɛyal'u bolo, sisan u ka agenda ɲagamina, sisan u ka programme ɲagamina. U tun b'a fɛ ka gosili min da Mali kun ka bɔ ni Burkina sira ye, a ɲagamin'u bolo. Mais n b'a fɔ Burkinabɛw ye, attention, il y a la diversion, attention, il y a ce qu'on appelle la manipulation. Alassane taara soutien ɲini de la. N'i ko k'i bɛ Assimi bugɔ o, n'i y'a ɲini Faransi fɛ ko ka Assimi bugɔ o, ni Embalo Sissoco naloma bagani n'ale ko ko force anti putsch bɛ yen o, a tɛ force anti putsch activé. An k'a lajɛ sisan, Faransi bɛna jɔn de bugɔ? Faransi bɛna Mali de bugɔ, Mali de bugɔ wa Faransi bɛna Burkina de bugɔ? An sigilen bɛ ka Alassane lajɛ. Mais ni cɛkɔrɔba, mun de b'a kunkolo nɔ na? Ni cɛkɔrɔba, munna Farafinw ka go Alasani ye? Munna Alasani farafinw ka hɛrɛ? Ne t'a dɔn Alasani bɛ mɔgɔ sugu min ye k'i bɛ se ka taa kɛ ka i farafin ɲɔgɔn k'o juguya minɛ ka taa se nin degré la. Non, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A bɛ taa mun de ɲini Macron fɛ? Ni Burkinabɛw ko k'u tɛ Paul Paul mun ye coup d'état kɛ, k'u t'a fɛ, k'u bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ, Alasani, e ka mun de b'o la? E bɛ boli ka taa Macron fɛ, Macron bɛna se ka mun de k'o la? Macron da dɔ yɔrɔ b'a la o. A bɛnna Burkina de ma. Burkina de ko an tɛ nin cɛ fɛ tuguni. Mɔgɔw ni bɛ k'a ka to a la, an ka sɔrɔsiw bɛ ka faga, jamanadenw bɛ ka faga, Alasani. Donc Burkinabé minnu bɛ faga, ni e tɛ mɔgɔ ye k'a fɔ ko Ala yɛrɛ kɛlen bɛ ka danga sugu dɔ bila e nɔfɛ, Alasani, e tun kan k'i Mali binkanni bɛ ka kɛ Mali kan, aw ma wuli tile kelen k'a bɛ Mali dɛmɛ. Binkanni bɛ ka kɛ Burkina kan, aw ma wuli tile kelen k'a bɛ Burkina dɛmɛ. Mais bi Burkina ko k'a tɛ nin ɲɛmɔgɔ fɛ. Sisan de an b'a dɔn ko force spéciale bɛ Burkina bolo. Sisan de an b'a dɔn ko Faransi bɛ se ka Burkina dɛmɛ. Mais pendant que Burkina bɛ ka gosi, aw bɛ min? Pendant que terroristes u ye tiɲɛni min kɛ semaine tɛmɛnen na, bɛɛ y'a ye, remorque jeni k'a bɛɛ jɔ, ka tasuma don remorque n'a kɔnɔminɛn bɛɛ la, ka remorque n'a kɔnɔminɛn bɛɛ ka tasuma don a bɛɛ la, o kɛla kunun. Aw ye mun de kɛ Burkina ye? O ko ni o ko kɛni, o a ye message ci Burkina ma wa? A taara réunion extraordinaire langolo den kɛ ko 46 mercenaires, k'olu tɛ mercenaires ye. Alassane Ouattara, 46 personnes, fɛn b'a la, i b'a dɔn. N'i ma nin ko ɲɛnabɔ, walahi Alassane, i t'a ni si ta. O de fɔli ye o. N'i y'a ye i nɔrɔlen bɛ mercenaire ko nin na dɛ, a yiral'i la de k'i n'i ma nin mercenaire ko ɲɛnabɔ, i t'a ni si ta. Libérien minnu b'a kɔnɔ, u y'a yira i la k'u t'a tu i la. N'u ma bɔ, u t'a tu i la. Sisan le Burkina, gɛlɛya bɛ Burkina kan. Jamais la Côte d'Ivoire n'a envoyé des soldats. Vous dites que vous avez envoyé des militaires pour aider le Mali, ça, merci beaucoup, mais le Burkina envoyer des militaires aussi pour aider. Si la Côte d'Ivoire peut tant aider, pourquoi il n'envoie pas des gens aider le Burkina? Pourquoi vous n'aidez pas le Burkina? Pourquoi vous ne soutenez pas le Burkina? Pourquoi vous n'êtes pas, même si vous ne pouvez pas donner des soldats, mais l'argent que vous prenez, vous distribuez aux chefs d'État et aux mercenaires, là, pourquoi vous ne donnez pas un peu au Burkina pour acheter des équipements militaires? Merci. Plus de 80 remorques. Ka tasuma don a bɛɛ la. Mais qu'est-ce que l'UMOA a fait? L'UMOA a fermé les yeux, alors que l'UMOA pouvait financer. Quand ça se passe en Europe, la Banque Centrale Européenne met la main dans la poche pour aider. Mais en Afrique, ça se passe, tout le monde tourne le regard. Où est l'UMOA? Où est la BCEAO? Pourquoi vous n'aidez pas le Burkina? Pourquoi vous ne soutenez pas le Burkina? Pourquoi vous n'avez pas aidé le Burkina à financer son armée? Maintenant qu'il ne veut plus d'un mécréant, d'un criminel, d'un voyou, d'un bandit, vous vous plaignez. Paul Damoego, il est venu au Mali, il a provoqué tous les Maliens avec l'avion SAS. On a vu ça, on m'a envoyé l'image. J'ai dit, si je parle de cette image, je vais donner une valeur à Paul, à ce petit voyou de président qu'il n'a pas. Parce que moi, je ne le considérais même pas comme président du Burkina. Je vous le dis en toute honnêteté. Je ne l'ai jamais considéré comme président du Burkina. Je ne l'ai jamais vu comme président du Burkina. Dieu m'a donné raison et je remercie Allah subhanahu wa ta'ala pour ça. Ni mɔgɔ langolo a ye mun de kɛ? Mali ni SAS bɛ ɲɔgɔn na, a y'o SAS compagnie kelen ka avion de ta ka na Mali la. Nakun tun ye mun de? Quel était l'objectif? Quel était l'objectif? O objectif tun ye mun de? Mun de tun b'a kɔnɔ? À peine il quitte le Mali, il va en Côte d'Ivoire. Et quand il part en Côte d'Ivoire, il va avec Air Ivoire. Et non, il dit Air Ivoire, ça. Il va avec un avion de la flotte présidentielle. C'est-à-dire, il va avec, parce que la Côte d'Ivoire, la présidence ivoirienne, je crois, au moins trois avions. Un Boeing, un Grumman, et puis un Fokker 100, je crois. Ou même deux Fokker, je crois. Il faut tuer avion 500. Alassane Boeing, un ou deux Boeing, il a acheté ça. Mais s'il venait pour plaider la cause de la Côte d'Ivoire, pourquoi la Côte d'Ivoire n'a pas envoyé un avion pour le transporter au Mali? Et mais pourquoi c'est l'avion de la SAS, compagnie Sahel Aviation Services, qu'il a utilisé pour venir au Mali? pour venir narguer le peuple malien, pour venir narguer Assimi Goïta. Mais Mali bɛ yɔrɔ min na bi, dangaden fɛn fɛn bɛ bɔ k'i bɛ fɛn fɔ Keyita ma, bilahi lezi, n bɛ Ala deli, Ala ka hinɛ aw la, parce que duwawu dɔ de bɛ ka don anw ye, anw mun bɛ nin baara la, duwawu dɔ de bɛ ka don jamana nin ye. Walahi, ne ni Ala cɛ, dangaden de tɛ ladilikan lamɛn, fugariden de tɛ ladilikan lamɛn, jɔn kunnago de tɛ ladilikan lamɛn. N'aw y'a diya, a kana Keyita dalakan lamɛn, continuez, mais fɛn bɛ jigin aw kan n'a m'a dabila, parce qu'aujourd'hui là, duwawu sugu dɔ de bɛ ka kɛ. Fɛn fɛn bɛ ka bɔ ka kuma ka transition ni dɛmɛ, ni mɔgɔ de wulila k'u b'o kɛlɛ, k'o dɔgɔya, k'o neni, aa, karamɔgɔw y'u dalakan di dɛ, u t'a tɔgɔ la dɛ, u bɛ fatiya ta aw kama. N'u de ye fatiya ta aw kama, a bɛ taama sɛfan kan, hali a tɛ ci. N'u ye fatiya ta aw kama, aw bɛ taama sɛfan kan, hali a tɛ ci. Moi, je m'en fous et tout le monde sait que je n'ai pas le temps pour les intimidations et le chantage. Bɛɛ b'o dɔn, je ne fais pas ça, je n'ai pas ce temps. Faites ce que vous voulez, nos prédicateurs feront ce qu'ils peuvent et Dieu répondra selon sa volonté. Faites comme vous voulez. Nos imams ont prié pour nous. Dieu agira selon sa volonté. Insultez-nous. Mais vous ne pourrez jamais nous humilier. Vous ne pourrez jamais nous terrasser. Vous ne pourrez jamais nous rabaisser. Parce que Dieu nous a fait déjà cette grâce d'être élevés. Et personne ne pourra nous faire tomber. Personne. Quand vous me regardez, et puis vous vous regardez, bien que je sois plus âgé que vous, vous ne trouvez pas que vous êtes beaucoup plus vieux que moi? Vous ne trouvez pas qu'il y a la gloire de Dieu qui illumine mon visage? Mais quand vous regardez votre visage, qu'est-ce que vous voyez? Qu'est-ce que vous observez? Que cela vous donne une leçon. Alors donc, contre-offensive ou bien contre-coup d'État, zéro de deux a tɛ taa yɔrɔ si. An b'a ɲini Burkinabɛw fɛ, a ye fɛn dɔ de ɲini. Aw tun sigilen bɛ jateminɛ na, aw tun ma da la ni mɔgɔ bɛna se k'a sɔrɔ sɔrɔdasiw cɛma ka bɔ ka Damiba gɛn ka bɔ yen. Bi mɔgɔ sɔrɔla, a kana aw kɔ don u la dɛ. A y'u minɛ n'aw tɛgɛ fila ye, a ye wuli ka jɔ n'u ye, a ye Ala deli kɛ. Peuple du Burkina, veillez dans la rue, dormez dans la rue, protégez ces militaires là. Peuple du Burkina, prenez l'exemple sur le Mali. Peuple du Burkina, aujourd'hui, si les gens ont peur d'Assimi, c'est parce que le peuple malien est là. Peuple du Burkina, parlez à vos activistes de laisser les règlements de compte personnels qui n'avancent à rien. Concentrez-vous sur l'essentiel, c'est-à-dire le Burkina. Nous allons vous soutenir. Nous allons vous accompagner. Nous ferons ce que nous pouvons pour le peuple burkinabé. Désormais, dites au peuple burkinabé que Keita Cheikh Oumar du Mali, de la CEDEAO, a pris le cas du Burkina en main. Désormais, dites à tous les Burkinabés que Keita a décidé de prendre le Burkina et l'accompagner comme il le fait si bien pour son propre pays, le Mali. A y'a fɔ Burkinabéw ye ko Keita ko k'a bɛn'u dɛmɛ. A y'a fɔ Burkinabéw ye ko Keita ko k'a bɛ i jɔ a jɔyɔrɔ la ka Burkina dɛmɛ. Mais u ka baara kɛ tiɲɛ kɔnɔna la dɛ, u ka baara kɛ faso ye dɛ, u ka baara kɛ Burkina ye. Qu'il travaille pour le Burkina, qu'il travaille dans la vérité, alors je serai pour eux ce que je suis pour le Mali, c'est-à-dire le dernier rempart. Je ferai ce que j'ai à faire pour le peuple du Burkina, le peuple, le pays des hommes intègres, le peuple digne du Burkina. Je le ferai autant que je le fais pour mon propre pays, le Mali. Je vous demande de faire tout. Mettez la pression pour que rapidement les autorités burkinabées, les nouvelles autorités prennent contact avec les autorités russes pour être équipées. Faites tout pour que le peuple, je dis bien, peuple du Burkina, rapidement prenez contact avec la Russie. Rapidement, prenez contact avec l'ambassadeur de, Russe qui est, de la Russie qui est au Burkina. Formulez vos besoins. Et dans quelles conditions vous pouvez être accompagné par la Russie, vous allez déterminer ensemble. Après, On va d'abord stabiliser ces nouvelles autorités du Burkina. Ensuite, on va s'occuper de Bazoum et de Ouattara. Il ne faut pas s'éparpiller. Allons doucement. Peuple du Burkina, appelez la Russie. Peuple du Burkina, ne vous amusez plus. La Russie est la seule voie de sortie après Allah subhanahu wa ta'ala. Que la Russie vous équipe pour que vous puissiez mettre du feu sur le dos de ces terroristes. Bazoum, ne vous en faites pas, il va partir. Ouattara, ce qu'il attend, lui, je le connais. Pour le moment, c'est le Mali et le Burkina. La Guinée ne connaît pas ce problème-là. Donc, nous avons trois pays. Et je demande à mes frères activistes, à mes frères panafricains, menons ce même combat. An k'an bolo di ɲɔgɔn ma, Mali, Burkina, la Guinée, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Pour que u k'a dɔn k'an bɛ se fɛn dɔ la. U k'a dɔn. Demandez au Moro là-bas de vous accompagner avec les prières et bénédictions. Digne peuple du Burkina, le pays des hommes intègres, ne fléchissez pas, ne paniquez pas, restez serein, restez ferme, déterminé et engagé. Le combat ne fait que commencer. Bonne soirée à toutes et à tous. Mikasa Sukasa. On garde le contact pour une prochaine fois. Ok les gars?